Mai na mene. Ale la si jan sala be kuma man cha ale. Ni be na furu no ni mama. Ni ma be furu mama. Ki be toro. Kaba sina mzoko. Koskira ya sai te kokoro ni dogo ya la ite. No ya alimati. Fatma ka tero de kote anya. Kasi patli. Kono ko blanc. La sika parfentri ya. Ya go. Madu foni ready for yana muntrige ronga kasa ko yana ikote foto. Kun nya da meri. Kai la sija sa parfentri ko ko bli yango baraka. Suno. Kabe na bagani sija sa parfentri fla. Comme temurani e la sibulu. Eno gadi la sinu nuye. Ah, bese ke kai be sinu guru boyga. Ni parfentri fla ko ni sinu guru bonaka. Aro mo ya barala ka ko fe ala koil jama jansare ko di la sirema diga ko ni ko sur no ko be baro tabi mu ni ko ko ye Fatma ta chiru ya ani Halima oye yambi ono kuro mu ke kuro to ke sinima kono on ana to isa wali parce que ka to horo ngale ma mena kada na kama puru be proto na tai dra mu wali horo ni mu ya lati kamera horo ngami kelima kini ta pula to isi salon ono kada mu na na ba Ulu ke pelenti na blama, ulu pernah ke pelenti ulu bala blama. Mungkala ulu bala kaya apa ulu uye ya sunnah uye kasih lagu. Angba bebe. Ulu jangan ulu cuma nanti cuma lok mama ni mesti jenis. Musuh ya bos mata dia boleh cuma yang wati. Ada mana wala lo melihat di. Musuh kia dah bola. Malu mana kau kek Jawa. Aye. Mulu tidak. Ini nala kami makal ni sana ay peluk na boy. Nekere la fanya la. Alma kurubali. Terus ini belum nyamakan ini nama aku ya tadi kalau mengurus di jabatan ini. Itu nanti kita. Aku. Kalau Fatma daya fokat ya la ya benam. Mereka begini lo musuh barai, begini lo yang kita tiro. Begini lo lagi bondoro. Lasi bafla, saya lasi jangan ulah pun yang boleh meraba. Lasi, boleh berseriam ni, ini musuh protes, berseriam ni, ni berseriam ni, ini musuh seriam orang ada lagi ni seri surdai, kalau jangan pakai le buka belanja tangga tak. Hei, nama dah perwal dulu, nama perwal kita perwal boleh kan? Namo. Adanya lagi mama balik aku yang nak keluar. Namo. Mama tambah. Namo. Jangan mama tambah ni. Namo. Boleh mama nak filter aku boleh beci. Namo. Yang mana aku boleh kalau ni mama filter. Nanti yang mana filter. Adik aku boleh ni filter. Kau aku nyala. Nah. Nina beta abijam, como estamos vendo o lado milhão de jam pouco ni me chega a ver milhão de não do velho não e não como lá que nem que mas não por juri de isso não mas que tu lo ya não maru caro com godi karane ni para moya e me tem para aí Nasib yang musuh luka dalam, ketlak kedoni belakang mulura, ketlak akar, ada kesini mulu kono,
kasi ko ne wulila n'a ma se k'i ka ɲuman fɔ k'a ka nin fitiri wale de minnu tɛ fitiri wale wele jahanama n'a m'i lamina a berekɛnɛ tɛgɛ yɔrɔ dɔ kɛra a yirila kɔni nɔ lasi ba kelen k'a ye lasi janta o la k'o bila kɔni mara kɔnɔ kuma kelen ko ka lasi ba fo ko lasi ba ye waliden fɛ ka tɛmɛ lasi kan lasi ba ye hɔrɔn lasi ba kelen lasi fɛ wa kelen lasi fɔ mɔgɔw fɛ lasi ba kelen ko ka kariya janta la ko k'a bila jɛlɛmusa o tɛgɛlen ka bɔ yen lasi teri min sen tɛlɛ kɛnɛ nin kan min sen ma se kɛnɛ nin kan lasi baden min sen tɛlɛ kɛnɛ nin kan min ma se kɛnɛ nin kan ko k'a bɛɛ fo mɛ kalanden minnu bɛ lasi bolo yan n'o ye gigin n'a fɔri ko walayi ala ko ɲangoyatɔ in la ko k'o janta 400 feere ko k'a di ma namu I ka fɔ jinɛtigi da den na n bɛna kamalen dɔ yira la a nɔnɔ tɛ nin dɔw ko fa diɲɛ ta ni bi cɛ ne ma deli ka fɛn a sa ale de bɛ ne ka lafiya bɔ san ko ɲinan n'a ɲɛnama ka kɛ dugu a ma ka ɲinɛ wa mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye dɛ e ni misi dila ale misi tɛ ka fa ja ye kelen ye a y'a dɔn ko fa ni ma ko kɛ ko tɛ f'i ye ni man kɛnɛ kɔnɔ ni k'i ka mɛn kan ne mɔgɔ y'a wele ja mɔgɔ kelen de tɛ diɲɛ fana olu ko ne k'i ka taa tɛnɛ mɔgɔ la a ma ji tɔgɔ la dangana bilen k'i ka ni ma min kɛ mɔgɔ y'a dɔn o tɛ bɔ ne kɔ jibakuru k'i ka jibakuru bilen o tɛ lu kelen wala ja laji sɛgɛ malo ka dɔgɔ kɛlɛya yɛrɛ tɛ a tɛ mɔgɔ ba dɔn laji dɛ de mankan ye ko ka lasi jansa ko lasi ye hɔrɔn ye lasi 200 ko k'o bila bara kɔnɔ o fɛ Kasimu ko ten a ko k'a lasi jansa lasi 400 ko k'o bila bara kɔnɔ o Kasimu kelen ko ten ko an y'a faamu yan k'a bɔ yɔrɔ ka jan ko k'a bamelu ko k'a jansa lasi 200 k'o di ne ma lasi ko k'i jansa tuguni Kasimu ko ten lasi 200 ko k'o jama bɛɛ lajɛlen fo ka ba fo ka sɛgɛn ka ba fo ka tila ka furumuso 2 fo muso nalen k'u ka foli s'a bɛɛ ma ko jelimusa muso 12 cɛ 12 ko ka sababu dile a ma so nɔ o sibiri ko sɛbɛnden dile o tigi ma ka ban 12 otra lenda en Guantanamo ane Europe no bi muso ta ganga sia ke idande ko muso do be aka kasila ache urubo ka chena urubo muso gore ko wal na songo tute sibi umun kamara ini su
di dɛ n bɛ foli la Fakata ye Bajiba Ala k'a woyo ka se fana ma Fakata sigilen kɔni b'an wa de Oko abe mereka manjawara wali ini jalan apa teman nebo kojelim sa oko item so ika plemo Benda ko de dima ko de dentro ko me dentro ye ki gran guladia ko chen so folo no le anyaye ko ka nyininga kaka jabi jansan wa kamani mwa moto be ya kura san o amuso folo no le anya kurubali anya terori anya ko wa kemeni mwa moto be sa kura ani san karamunduru kaka di dogom so ma ubi akadi yere masisa ko ka plaka dogle tani ko ka di joma iflaro o jami manoko Mwana ni berbea jaga sorry abeti kasurati mafo sebenarnya nanti musomi cɛ worobo ne muso ni ka suni tile o kelen bɛ d'o ma cɛ dɔ bɛ yen ko bɛɛ b'i kalan kan ne k'i ka sɛbɛn minɛ hɛrɛ b'o de kɔfɛ cɛ nin bɔra baara la ɲɛɲini de fɛ depuis a bɛ baara la fo k'a nɔ bila sen na Lasi ko an y'a ko ka moto di Alima ma ani sanu karamɔgɔ k'ale ta ala bolo k'a kɔfɛ
sira min kan sira ɲuman tɛ mɛ ka ɲɛɲini don ko sɛbɛnni kelen bɛ d'o ma Seru. Seru nalen dɛ. Kabe oroni mi foka bele ya koi.
Jeli Musa ne tɛ siranna kuma ɲɛ dɛ